An balma lamɛnnikɛlaw aw salam alaikum aw tulo bɛ radio Bamako 24 de kan na ka bɔ Mali kɔnɔ na minnu bɛ kan lamɛn jamana fan o fan jamana kɔnɔ ni jamana kɔ kan k'aw bɛɛ lajɛlen fo ni k'aw ko ɲuman dɔn aw sɔgɔlen b'aw ka radio Mali la Bamako 24 min bɛ yen n'a bɛ kunnafoni latɛmɛ aw bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la diɲɛ ma don o don a balimakɛ n'aw denkɛ Abdulaye Kulibali fɛ k'a sɔrɔ ɲɛmaaba n'i y'a sɔrɔ o bɛ tali kɛ Jeje Sare la ale bɛ ka baaraw bɛɛ lajɛlen jateminɛ k'aw fo ni k'aw ko ɲuman dɔn faso kɔnɔ ni faso kɔ kan. Dɔwɛrɛ t'aw ma k'aw sigi ni k'aw ka kunnafoni ma kɔnɔ kunnafoni ni dalilu don tiɲɛ ni Ala ye siran kan kunnafoni gɛrɛgɛrɛ anw sigilen filɛ kɛnɛ kan. O de kan ka bɛn bi kunnafoni la sotuma bi araba ye araba min na bɛnnen bɛ nazarasan kalo 4 na avril kalo don bi o tile 27 ye ka bɛn 2022 san ma farafinkalo bɛ n'i y'a sɔrɔ n'o sunkalo ye an b'a la k'a fɔ bi o tile 26 ye jate la san kalo 9 don hijira san 1443 san don dugawu de bɛ kɛ Ala ka ɲɛ ka d'an ma. Bakurunba fɔla bi kunnafoni filɛ k'aw ladɔn k'a fɔ kunungo lajɛrɛba dɔ sigira sen kan Mali ni nazaraw ka kulu olu ni ɲɔgɔn cɛ o lajɛrɛ in a kun tɛ dɔwɛrɛ ye dɛ sigikafɔw ka se ka kɛ cogo min na o ko labanna cogo jumɛn la kunnafoni ye ɲɛfɔli k'o la an ka jamana kɔnɔ na minisiri ɲɛma ye bɔli min kɛ CNT maaw ɲɛkɔrɔ hakilila dɔw taara minisiri ɲɛma fɛ minisiri ɲɛma ye kuma dɔw fɔ o kumaw maa caman bɛ k'i yɛrɛ ɲininka bɛn le cerveau yɛrɛ wolotɔn olu ye hakilila don ko sanfɛ olu ye hakilila de o ko min kɛra sen fɛ kunnafoni ye ɲɛfɔli k'o la ka taa se bi min ka dɔn ka fɔ wulikɛjɔ ye kɛrɛnnen ka dɔn ka fɔ n'o kɛra ka ɲɛsin ɲɔnɔ marabolo ma kari tɛmɛnen in na bɛɛ bɛ k'i sɔn maa caman yɛrɛ k'a fɔ k'a waleya min kɔni kɛra fɛɛrɛ bɛɛ de kan ka se ka tigɛ ka se ka fu siri o dan na kunnafoni ye ɲɛfɔli k'o la ninnu de bɛna ka kunnafoni kumaba ye bi k'a fara kunnafoni wɛrɛw bɛna fara lasama balimakɛ n'aw denkɛ fa Abdulaye Kulibali Ala ka ɲɛ k'a d'an ma an b'a daminɛ k'a ladan k'a fɔ kunungo fara ɲɔgɔn ba dɔ kɛra an ka jamana kɔnɔ na o fara ɲɔgɔn tɛ dɔ ye dɛ n'a ma ɲɛ k'a fɔ an ka jamana ma ɲɛmaw u ye hakilaw ta k'a yɛrɛ k'a fɔ wulikɛjɔ minnu bɛ sen na bi na n'i y'a sɔrɔ o ye Mali ni a dɛmɛbaaw ni ɲɔgɔn cɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya Faransi ka taa se i ka dɔn k'a fɔ jɛɲɔgɔnya minnu bɛ n'i y'a sɔrɔ n'u ni Mali bɛ jɛ la n'olu kɔni tɛ kɛ jɛɲɔgɔnya in n'a tacogo tɛ kɛ k'an ka jamana ma ɲɛmaw sago ye o kɛra sababu ye u ka se k'u tɛgɛ mana bɔ k'a yɛrɛ k'a fɔ n'a ma ɲɛ a bɛ ten jɛɲɔgɔnya kɔni tiɲɛ la k'a dɔn k'a fɔ sigikafɔ wɛrɛ kɛ k'a ko kɔnɛ na k'a ko taa siratigɛ jɛlen kelen nka o min kɛra ka tila k'u to la ka yɛrɛ ka fulu ma faamuyali sɔrɔ a ko kɔnɛ na kosɛbɛ n'u ye nazaraw olu ka i ka dɔn k'a fɔ kɛlɛkɛcɛw jɛɲɔgɔnya sirakaw n'an ka jamana ni ɲɔgɔn cɛ ko fɔ a ko ka taa jijamajɔlen na de o kɛra waati min na u ye fara ɲɔgɔn kɛ kunungo n'i y'a sɔrɔ n'an ka minisiri bɛ ka baara ɲɛsin an ka finitigilakaw an b'a la k'a fɔ n'o ye ka lajɛrɛ de ka se k'o kɛ kunungo o lajɛrɛ sen fɛ u da sira ma ka yɛrɛ k'a fɔ nazaraw ka kulu kɛrɛnnena Union européenne olu n'an ka jamana u ka se k'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma cogo min na baara sira jɛlen minnu tun bɛ yen ka se k'o baaraw yakubaya o kuma min fɔra an ka lakanabaaw ka minisiri n'i y'a sɔrɔ bɛ tali kɛ colonel Sadio la ale y'a yira k'a fɔ tiɲɛ don Mali bilama kɔni bɛ yɔrɔ min na bi k'a fɔ ko an ka jamana kɔni bɛna sarada maa wɛrɛ fɛ anw ka jamana ka se k'a baara an ka jamana yɛrɛ denw kɔfɛ walima Mali yɛrɛ kɔfɛ k'o tɛna kɛ bilen jɛɲɔgɔnya siraw bɛ yen i n'a fɔ sirabadilaw walima baaraɲɔgɔnya wɛrɛ tɔw nka min ye finitigilakaw ta ye o kɔni bilama Mali yɛrɛ de b'o dantigɛ k'a fɔ n'an bɛ jɛ an bɛ jɛ tan ko i k'a dɔn ko Mali kɔni sigilen b'o kan a y'a yira ka kɔrɔfɔw la k'a yira k'a fɔ jamana ninnu kelen-kelenna fɛn o fɛn u bɛɛ lajɛlen bɛ se ka na u ni Mali ka se k'u damana kuma fɔ bɛɛ ni ka dɔn k'a fɔ jamana k'a damana bɛnkan kɛ nka k'a fɔ u ka kuluw kɛrɛnkɛrɛnnen i n'a fɔ n'o ye nazaraw ka kulu ye ka se ka wulikajɔ kɛ u tɛgɛ ka di Faransi ma ka tila ka gɛlɛya ta ka ɲɛsin ma ko Mali kɔni tɛna jɛ n'o ye kuma kolomara tɛ dɔwɛrɛ ye kumakan min fɔra fɛ o tɛ dɔwɛrɛ ye dɛ an ni nin kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen bɛ se ka jɛ a kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen kɛ jɛɲɔgɔnya siraw de kama kelen-kelen nka k'a fɔ ka fara ɲɔgɔn kulu kɔni finitigiya bolo kan ka tila k'an ka jamana kɔni don dingɛ dɔw kɔnɔ e ka an ka jamana tɛna jɛ n'o ye bilen kuma kolomara tɛ dɔwɛrɛ ye fɛn min bɛ yen n'an b'a fɔ nin hakilila min talen filɛ min da ka di Mali la yarabi Ala k'an ka jamana bulon minɛ kɔnɔ n'an bɔra yen an b'a lɔn k'a fɔ bi na ɲɔnɔ marabolo kɔnɔ na min ye ka dɔn k'a fɔ wulikɛjɔ ye o bɛ sen na o wulikɛjɔ min kɛra dɔgɔfɔrɔnya in kɔnɔ na a yirala k'a fɔ ko jadiwala tigilabaaw kabini ye nin kɛ ka ɲɛsin ɲɔnɔ ma nin waati laban ninnu kɔni kɔnɔ na ko lakanabaaw bɛ u sɔn yɔrɔw la o kɔni kɛra sababu ye yɔrɔ ninnu yɛrɛ la yen kɔtɔmabɔlen don dɔɔni lakanabaaw yɛrɛ bɛ wulikɛjɔ la ka larawuliba sigi sen kan dɔgɔfɔrɔnya in kɔnɔ na nin kɛlen karido e ka dɔn ka taa se ndɛrɛndon ma maa dɔ tunna dɔgɔfiri mara kɔnɔ na fo nin yɔrɔ in na gomakura fu yɔrɔw la o ma ye fɔlɔ an b'a la k'a fɔ a yɛrɛ k'a fɔ ko bosokun don fo nin yɔrɔ in na wulikɛjɔw kɔni bɛ sen na a kɛlen bɛ i ka dɔn k'a fɔ mankan kɔni ni maaw baara la ka mankan mɛn i ka dɔn k'a fɔ sɔɔni wulikɛjɔ bɛ kɛ ka tila k'u turu k'u kɛlen bɛ ka mugujugu ka se k'o kɔni to i ka dɔn k'a fɔ yɔrɔ caman na nka sigidalaba caman ka fɔ la bi
ko lakanaba minnu bɛ kɛrɛnkɛrɛnnena jamana kɔnɔ n'u ni dozolaka minnu bɛ o yɔrɔw la u k'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma o kuma min fɔra dɛ ko n'o kɔni de sabatira ko basigi lafiya k'an ko bɛ da k'an bɛ dugawu kɛ a fɔra cogo min na ala ka kɛ ten n'an bɔra yen an b'a lɔn k'a fɔ kunun ko k'an ka jamana lakanabaw koro marabolo kɔnɔ yira k'a fɔ k'u yɛrɛla mugujugu kan o kɔni kɛra so ye ko mali surasi duuru bɔɲɔngo k'olu ka sara u ni na ni min kɛra maa caman ka fɔ la ko nin kɛ dɔ ye bi dɛ fɔlɔ u tun bɛ wulikajɔ kɛ ka taa u ɲɛsin an ka jamana lakanabaw de ma yɔrɔ ni yɔrɔ nka bi bi in na u kɔni kɛlen bɛ k'a kɛ mugujugu kɔni sanga ni waati bɛɛ u b'o de ta ka ɲɛsin maaw ma o sababu tɛ dɔ ye dɛ ko ne jateminɛ ko a na kɛ i ka dɔn k'a fɔ u yɛrɛ ka kɛlɛkɛcɛ jama u dɔgɔyalen bɛ k'a sɔrɔ kɛ an ka jamana lakanabaw bɛ wulikajɔ min na o tun bɛ mugu kɔni don siraw la nka fɛɛrɛ fɛn fɛn bɛ bi hali bi n'o de kan ka kɛ sababu ye ni ka se ka nin bɛɛ bali sigidalamaw ni lakanabaw mana jɛ k'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma kunnafoni ko la ko nin gɛlɛya kɔni k'a bɛ bɔ an da la an bɛ dugawu kɛ a bɛ ka fɔ cogo min na ala ka kɛ ten n'an bɔra yen an b'a la k'a fɔ mali minisiri ɲɛmaa dr Choguel Kokala Mayiga tun bɛ CNT ɲɛkɔrɔ alamisa tɛmɛnen in na o sen fɛ a da sera kɔrɔfɔ caman ma an ka jamana kɔnɔ na fasodenw tun b'a la ka tɛgɛrɛ fɔ ko caman na k'a fɔ faransi jamana bɛ taa ka bɔ an ka jamana kɔnɔ na kɛrɛnkɛrɛnnenya MINUSMA kɛlɛkɛcɛ minnu bɛ n'i y'a sɔrɔ kɛlɛkɛcɛ wɛrɛ ye olu bɛɛ lajɛlen ka jɛ ka taa ka bɔ an ka jamana kɔnɔ o kumakan min tun bɛ bɛɛ da ani CEDEAO cɛ gɛlɛya minnu bɛ k'an ka sen b'o la an ka wariko bɛɛ lajɛlen tun bɛ k'o fɔ minisiri ɲɛmaa y'a yira ka kumaw la tiɲɛ don hali n'i y'a sɔrɔ fasodenw tun bɛ k'o kumaw fɔ ko kɛcogo kɔni nin waati in na e ka dɔn a tɛna se ka kɛ k'o sɔrɔ kɛ an n'u tɛgɛ bɛ ɲɔgɔn bolo o kuma min fɔra o ma kɛ bɛn fasoden dɔw ma n'an ka wari kere ko kuma bɛɛ bɛ k'i ta fɔ Adama Jara Ben le cerveau n'i y'a sɔrɔ ale yɛrɛwolotɔn cɛden o kɔfɛ CNT maa don ale ye hakilila di nin baara ninnu kan an ka lamɛn. An ye kibaruya caman mɛnna ko Mali ni Faransi yɛrɛ k'u ka ɲi ka sigi ka kuma an y'a mɛn an y'o dɔw yɛrɛ mɛn an ka jamana ɲɛmɔgɔ dɔw da ko Mali ni Faransi ka ɲi ka sigi ka kuma bilahi talahi walahi tiɲɛ tɛ walahi o de ye tiɲɛ tɛ Faransi y'a ka lɛtiri ci kabini fin février 2022 u taalen le 18 Mali ye lɛtiri bɔ le 18 février 2022 k'u ka taa quelques jours après 4 ou 5 jours après u ye lɛtiri ci Assimi Goïta ma ko ils sont prêts ko ka sigi ka na kuma fɔ bi a ma jaabi fɛn ma ci u ma o sigi ka kuma bɛ bi munna o tɛ fɔ le 21 avril 2022 de u bɛna fɔ an ye ko Faransi lɛtiri ci ko sigi ka kuma ça c'est de mauvaise foi o tɛ tiɲɛ ye sigi ka kuma tɛ yen Mali ni Faransi ni ɲɔgɔn cɛ kunun a tɛ bi a tɛ sini an ka yelen da ko dɔw kan an kana sɔn ka jamanadenw to u b'u ka kɛlɛ kɔnɔ kɛlɛ selen kundama dɔ la k'an bɛ jamanadenw jigi waraw kan o tɛ se ka kɛ walayi ni kɛlɛ min b'an bolo an bɛ taa ni jusqu'au bout kabini mɔgɔ tɛ yen an bɛ yen wa mɔgɔw bɛ yen an bɛ yen bɛɛ bɛ taa an bɛ to yen walayi o de ye tiɲɛ ye ni kɛlɛ min kɛ dɛ an ye CFA ko kuma mɛn fɛnɛ ko CFA ko échec an ko tiɲɛ na ko fara maliyɛn du moins ko échec an ko tiɲɛ na n bɛ n ka ɲɛmɔgɔ fɛ ne ka mantɔ ye karisa ye m'a lafasa walayi o bɛ bɛn o y'i ka hakɛ ye mɛ ka nkalon da n ka ɲɛmɔgɔ ye mɔgɔ min na bi o m'o mankutu tiɲɛ jamanadenw ɲɛkɔrɔ ça c'était les 23 ans de mensonge c'est temps yɛrɛ wuli o tɛ tiɲɛ ye bilen quoi n'i ye nkalon tigɛ bi an b'a tiɲɛ bɔ ka di maliyɛnw ma o tɛ se ka kɛ bilen wagati min na o nkalon tun bɛ yen n'o jolibɔn fanga tun bɛ yen o baaraw tun bɛ se ka kɛ sa parce que Modibo minɛlen fo nkalon ka da Modibo la k'a mankutu tiɲɛ parce que e ye mɔgɔ min minɛ f'i ka nkalon de da la quoi k'i ka waleya in k'a justifier mais ani ka wale ye tiɲɛ o tɛ kelen o don kama marifa b'i bolo mɔgɔw bɛ se ka siri ɲɛ u b'u manku mais u hakili bɛ yen dɛ min ye tiɲɛ ye jamana o jamana bɛ yen comme Mali a don kama i tɛ ka pétrole bɔ a don kama kɔgɔji t'i bolo les premières heures de l'indépendance k'i ka monnaie créer Modibo Keïta et ses fidèles compagnons an ka tigɛrɛ ba o baara min kɛra walayi a tɛ taa gɛlɛya kɔ Modibo ma kiri nka o san 23 u y'a bɛɛ kɛ ka nkalon jugu ta ka sigi Modibo Keïta la mais o nkalon sugu san 23 banna sa aw t'a to ten ten sa wa maliyɛnw ye tiɲɛ ye aw balolen to maliyɛnw bɛ boli aw ɲɛnama ɲɛ ka t'u da cɛba in kaburu kan ka dugawu k'a ye ka tila ka dugawu k'a ye o de ye Modibo Keïta ye n'a fɔra dɔ su ka fisa dɔ ɲɛnama ye walahi ne y'o ye Modibo Keïta ani ni jamana cila tɔw minnu tugura Modibo Keïta kɔ ne y'o ye o de ye tiɲɛ Modibo Keïta ka san 8 kɔnɔ an ka mɔnɛ min créera 62 a kɛra misali kolo gɛlɛn de an bɛ k'a ɲini ka segin ka n'o mɔnɛ yɛrɛ de cogo dɔw baaraw bɛ kɛ c'est une question hautement discrète min bɛ kɛ ka se ka jamana bɔ mɔgɔ bɛ t'i jɔ kɛnɛ jumɛn da la
i b'o kuma fɔ ko mɔnɛ ko tɛ sen na. An balona k'a fɔ ni tun Adama Jara Ben le cerveau kan ye an ka jamana ba sigi lafiya o bɛna sira min fɛ Ala ka Mali bila o minɛ kɔnɔ n'an bɔra ye an ka jamana ma ɲɛmaaw ni seli bɛ ka gɛrɛ baganko gɛlɛya bɛ don na u ye baganw fara ɲɔgɔn kan 2,200 ka taa se 30 bɔɲɔgɔnko ma k'olu fara ɲɔgɔn kan maaw bɛ se ka t'u ɲini misiw sɔnnɔgɔya la cogo min na lafiyabugu Sabatɛrɛ la o baara min bɛ sen na bagan feerelaw ka taa se bagan sannaw ma dɔw b'u hakilila di an k'u lamɛn. Ɲinan ani salo bɛɛ kelen ye parce que catégorie 3 de b'a la vert jaune rouge. Vert est premier choix o ye ka bɔ 300 ka taa 350 000. Jaune o ye deuxième choix ye ka bɔ 250 ka taa 300. Et le troisième choix, ça c'est le rouge, ka bɔ 200 ka taa 250. Parce que faamaw de prix d'ama ko an ka kɛ tan. Sinon ni y'a kɔlɔsi misi ninnu dɔw b'a la u bɛ tɛmɛ 70,000 kan mais comme u ko a ka dan ye an bɛ dan ye. Bon gɛlɛya bɛ yen parce que tuma dɔ la u bɛ na misi san u bɛ taa u tɛ na fo seli dɔ y'a fɛ o gɛlɛya bɛ yen. Ça c'est un. Deuxièmement dɔw fana u bɛ na u b'a fɔ an y'a ni misi san y'a bila ɲɛ an bɛ na n'o taara u tɛ na misi bɛ to yan fo fɛli ka sɔrɔ a b'a sɔrɔ mɔgɔ caman taara o fana ye gɛlɛya dɔ ye. Anw nana min san vraiment misiw ka ɲi bon an ka gɛlɛmanba sɔrɔ o la kosɛbɛ. An y'a san 50 vraiment ka fa. O bɛ misi ninnu ka bon seli fana bɛ kulɔlen don. Sira kɔni ka fisa ni salo ta ye. Ni hakilila ye nin ka ɲi. Nin ka fisa ni anw fantanw don. Bon hali ni mɔgɔ minnu ni bɛrɛ t'u kun n'i nana i bɛ bɛrɛ ma taa sɔrɔ. Awɔ an y'an ka choix kɛ ka ban. Vraiment an filɛ yɔrɔ mun na olu ka misi vraiment a ka nɔgɔn yɛrɛ yɛrɛ. Et puis u ka misi rasi ka ɲi. Donc vraiment an ye n'an ta sɔrɔ wa a da nɔgɔyara ma. An y'a sɔrɔ misiw bɔra Jema n'o ye Kayi région ye ani Kulukoro ni ma fili ni Segu région n'o ye Jabali ni Ɲɔnɔ ani Tɔgɔfili. Misiko gɛlɛya fila de bɛ misiko la. An kɔni fɛ Jema baloko de bɛ parce que san man ɲi turuto tɛ boli kɛ n'o ye arakali ye o tɛ boli kɛ misiw ka dumuni ani transport a mara yɔrɔ bɛ dɔw fana kamana kan dɔɔni o de b'a to dɔw fana bɛna gɛrɛmiti. An balona k'a fɔ ni tun ye maa dɔw kan ye o kɔfɛ minisiri b'an ka jamana kɔnɔ n'u ka baara ɲɛsinnen bɛ yiriwa ma ka ɲɛsin sɛnɛ ni bagan mara mɔni jate ma n'i y'a sɔrɔ bɛ tali kɛ Modibo Keyita la ale yɛrɛ kuma fɔ nin ko in sen fɛ an ka lamɛn. An ka misi gɛnnaw ka taa n'u ka misiw ye jamana wɛrɛw kɔrɔ u bɛ tɔɔrɔyaw caman sɔrɔ an b'a fɔ k'o jɔ ka yɔrɔw lakanaw ye min b'a to aw bɛ to n'aw ka misiw bɛ to yen aw bɛ dumuni sɔrɔ an ka hakilila tɛ foyi ye n'aw dɛmɛni tɛ an ma na foyi la n'o tɛ n'an ma se ka min kɛ aw k'a dɔn k'a fɔ a se t'an ye aw y'a ɲini o aw m'a ɲini an ka baara de k'a se k'a dɔn aw ka laɲini ye mun ye n'an y'o dɔn an b'a ɲini aw pilasi la ka ɲinini kɛ pour que ka aw bɛ min ni k'a lasaw ma. An bɛ dugawu kɛ minisiri y'a fɔ cogo min na yarabi Ala k'a bila o minɛ kɔnɔ n'an bɔra ye an bɛ seli hukumu kɔnɔna na nin waati in na gɛlɛyaba bɛ yen sanni feerew sira kan sango selimafɛnkow la maa dɔ b'u hakili di an ka dɔw lamɛn. Ne bɛ denmisɛnnin kɔnpilɛnw de feere bon sanni feere ani san ɲinan ta ni san tɔw tɛ kelen tuma dɔ a ka suma dɔɔni ɲinan yɛrɛ de kosɛbɛ wala ka suma dɔɔni kosɛbɛ ɲinan bon san tɔw la nin waati b'a sɔrɔ client b'an bolo cogo min na mais dɔ bɔlen don client na ɲinan kosɛbɛ a client ko tɛ i n'a fɔ san tɛmɛnen tɔw ta a ka suma dɔɔni n tɛ sanni daminɛlen don mais a ka suma nin gɛlɛya mun b'an kan nin waati la o ye minɛn gɛlɛyaw ye parce que an ka minɛnw si tɛ na nɔgɔya la a bɛɛ ka gɛlɛn. Ne bɛ jabu de feere burumisi ninnu kɔni a tali an b'a dɔn a u ta yan yɔrɔ la ɲinan kɔni minɛnw ka gɛlɛn dɔɔni mais alhamdulilayi a minɛnw bɛ ka sɔrɔ mais minɛnw ka gɛlɛn dɔɔni ɲinan sanni ka suma dɔɔni dɛ ɲinan sanni ni san tɔw ta tɛ kelen ɲinan sanni ka suma dɔɔni yɛrɛ de parce que minɛnw ka gɛlɛn dɔɔni mais o n'a ta bɛ sanni bɛ ka kɛ dɔɔni dɔɔni minɛn kɔni kuma dɔ la minɛn bɛ yɛlɛn kuma dɔ la minɛn bɛ jigin ni minɛnw ma don diyagoya a bɛ gɛlɛya ni embargo kɔni n'a wulila minɛnw bɛ nɔgɔya parce que minɛnw bɛ bɔ kɔ an ka jabu ninnu bɛɛ bɛ bɔ kɔ kan de ka na u bɛ bɔ Lomé Dubaï Sénégal bon olu dun bɛɛ ye kɔkan jamanaw ye n'a fɔra ko gɛlɛya b'an n'olu ni ɲɔgɔn cɛ diyagoya minɛn minnu bɛ don anw fɛ yan u bɛ gɛlɛya. Ne bɛ suguba kɔnɔ yan nɔ o ne ka baara ye denmisɛnnin fini feere de ye jini kɔnpilɛnw ani ɔrɔbuni ninnu bon vraiment kilo bɛ ka na dɔɔni de quoi bon ɲinɛ sanni tɛ yɛrɛ de quoi hali bi minɛn kɔrɔ de b'an bolo quoi minɛn kɔrɔ de b'an bolo yan ka feere de bon en gros ni anw tɛ kɔni en gros de bɛɛ bɛna ta en gros de la ka taa feere kɛnɛmana na vraiment ɲinɛ kɔni sanniko kɔni a tɛ dɛ an ka tiɲɛ fɔ gɛlɛya yɛrɛ de bɛ fɔ mi don amadu ko de don u dɔrɔn de don fura foyi t'ala n'o tɛ amadu ko dɔrɔn de don. Gɛlɛyaba de bɛ dugu kɔnɔ bi yɛrɛ de sugu kɔni fara dɔɔni n'o tɛ sugu yɛrɛ tɛ fa an sigilen bɛɛ tɛ sanni tɛ wari tɛ mɔgɔw bolo minɛn bɛɛ da ka gɛlɛn an bɛ taa ta yɔrɔ min o da ka gɛlɛn anw yɛrɛ bɛ ka feere a da ka gɛlɛn an bɛ débrouiller de la dɔɔni sugu yɛrɛ de tɛ fansi fɛ sugu yɛrɛ de tɛ minɛnw ka gɛlɛn yɛrɛ de fɛn bɛɛ ka gɛlɛn ne bɛ samara ni fini de feere a weleweleda kɔni mɛ n'u kɔni sera ka sira dayɛlɛ u ka fɛnw nɔgɔya balow ka gɛlɛn ɲɔ ka gɛlɛn ɲɔ yɛrɛ y'a la gɛlɛmanba yɛrɛ ye
ɲɔ kilo fo 100 90 o y'a nɔgɔmani ye 100 malo yɛrɛ bɛ ten fɛn bɛɛ yɛrɛ de ka gɛlɛn an yɛrɛ kamana gannen yɛrɛ de don n'an ka balo sera ka nɔgɔya o bɛ diya an ye yɛrɛ de sotrama passe fɛnɛ gɛlɛyannenba de don an bolo u bɛ an n'u bɛ kɛlɛ yɛrɛ de la o yɛrɛ y'a la gɛlɛmanba ye n'a fɔra k'an bɛna dɔɔnin ɲini o bɛ ka kɛ mobili passe a b'a fɔ président ɲɛnɛ k'a ye baara min kɛ k'a diyara an ye k'an b'a fɛ f'an ka sa mais sisan gɛlɛya min b'an kan sisan o ye kɔngɔ b'an na minɔgɔ b'an na k'a ka fɛɛrɛ kɛ ka malo dajigi ka ɲɔ dajigi ko ɲɔ kilo yɛlɛla malo kilo yɛlɛla ko malo gamujaga jɛlen k'a tɛ se ka dun k'a kɛra 90 ye k'a cayara an fantanw ma ko ɲɔ kilo cayara an fantanw ma an bɛ yɔrɔ min na sa u ka hinɛ an na ka dɔ bɔ malo la passe fana kun ye 35 o kɛra 40 ye k'u ka hinɛ an na ala kama kira kama an balona k'a fɔ nin tun ye fasoli dɔw kan ye an bɛ dugawu kɛ jamana in basigina lafiya bɛna sira min fɛ ala ka mali bila o minɛ kɔnɔ n'an bɔra ye faransiskaw fɛ olu ka jamana kuntigi n'i y'a sɔrɔ ye Emmanuel Macron ale sugandira ko kura ka kɛ jamana ɲɛmaa ye o min kɛra fasodenw ni kɛrɛnkɛrɛnnenya malidenw olu b'a filɛ cogo min na dɔ b'u hakilila de Alexis Karanbere ka taa se fasoden dɔw ma dɔ b'u hakilila da ko sen fɛ an ka maliden dɔw lamɛn n'i y'a jateminɛ mali tun bi a bolo cogoya min na ni aw hakili b'a la siɲɛ fɔlɔ min a kɛra président ye a ye a kalen ka siɲɛ kɛ dɔrɔn a tɛmɛna ka na Gawo ka na a ka mɔgɔw lajɛ ani a ye a waati la a ye layidu caman ta ani Mali cɛ faracogo ma ja a ye sisan kalafili bannen a bɛna ɲɛsin an ma ka tugu bɛɛ b'a dɔn kɔnɔna mɔgɔ don tile 2 in na an bɛna an ta n'an bila dɔn n'an bɛ fara cogoya min na n'an bɛ jɛkura sigi cogoya min na. Emmanuel Macron mana segi kana sanu 5 wɛrɛ kɛ donc ka ba ko bɛɛ kɛ pour que a gale b'a fɔ ka ba a ka honneur préserver soit b'a fɔ kɛ a bɛ sira wɛrɛ sɔrɔ pour que français u ka intérêt min bɛ Mali la ale ka se ka o défendre. Emmanuel Macron sigilen a nɔ na kura ye ale ni Mali cɛ a bɛ se ka kɛ cogo min na o bɛɛ bɛ dépend a yɛrɛ de la n'a y'a hakili jagabɔ k'a fɔ n ka mandat fɔlɔ laban na ni Mali ma se ka ɲɛ fɛn caman na n bɛ nin bɛɛ la tɛmɛ n bɛna lajɛ sisan an bɛ jɛɲɔgɔnya kura daminɛ n'a y'a yɛrɛ bila o sira kan n hakili la a ka ca Ala fɛ a bɛna baara minnu daminɛ ani Mali ɲɛmɔgɔ bɛ se ka ɲɔgɔn faamuya a la. Macron éluli a bɛ légitimité kura dɔ di Macron ma mun b'a to a bɛ se ka continuer ka Mali dirigeant wele u ka taa élection na bɛn mɔgɔ don Macron tɛ guerre la mɔgɔ ye mɔgɔ fana don mun dalen b'a la problème min nana politiquement u kan ka résoudre politiquement mɔgɔ dɔ don fana mun fana kɛlen don ka sigikafɔ ni bɛn ni hakilina kuma ka fanga di o ma ka tɛmɛ marifa kuma kan. Fɛlɛ jugu fɛn fɛn bɛ yen n'a a ye a fɛlɛ ninnu tigɛ an kama n'a ma sira sɔrɔ a bɛ nin hakili jagabɔ taabolo kura wɛrɛw de kan a bɛ nin hakili jagabɔ fɛɛrɛ kura wɛrɛw de kan mun b'a to dadigi bɛ kan na. An bɛ dugawu kɛ fɛn fɛn da kɛra na yarabi ala k'a bila sira kan n'an bɔra ye an baladan k'a fɔ siraban kasara dɔ kɛra kɛrɛnkɛrɛnnenya Joyila sira kan yɔrɔ min bɛ n'o ye Kola ye mobili dɔ n'i y'a sɔrɔ o ye Mercedes dɔ ye olu bɔra Bamakɔ k'a fɔ k'u bɛ taa banni dɔ kɛra Joyila marabolo kɔnɔ na min yɛrɛ bɛ n'i y'a sɔrɔ ale kɔni fa banna a n'a kɛ jɛɲɔgɔnw u bɛ mobili kɔnɔ na ka taa olu tato la mobili kɛla ka sira bila ni olu ye tuguni Kola yɛrɛw la ka tila ka taa don jiri jukɔrɔ kunnafoniw na i ka dɔn k'a fɔ u ma na ni boɲango don nka kunnafoniw na min ye saba bɛɛ lajɛlen kɔni ye kunnafoniw sɔrɔlen bɛ k'a fɔ ko bɛɛ n'i tora a la i yaasa ka nin pɛrɛtigɛ d'a ma Buya Kulubali Siri Kulubali ɲininkali k'ale la an k'u lamɛn. Ne tɔgɔ Buya Kulubali. An ye kunnafoni sɔrɔ ko ntɛnɛn don ko siraban kasara dɔ kɛra Joyila sira la a ko kɛra cogo di? Tiɲɛ don siraban kasara a kɛra Joyila sira la n'i bɔra Fana n'i bɛ taa Joyila dugu dɔ bɛ yen nɔ ko Kɔla accident de kɛra an yɛrɛ ka dugu de don an kɔni sigilen tora sirada la mobili 190 finman dɔ nana tɛmɛna an na ten dɔrɔn a pinɛ cilen a ye sira bila dɔn denmisɛnnin 2 kun ye fɛnɛ a y'olu bon k'olu jɛ a ye sira bila a ye yiri sɔrɔ mobili nana balan yiri la chauffeur yɛrɛ ka côté la yiri bolo de nana don mobili ɲɛfɛla la chauffeur minɛ ka chauffeur dɛrɛ a ka siège la a bɔli ma ja dɛ parce que an ka dugulamɔgɔ min tun bɛ a yɔrɔ la yan a mɔgɔ kun ka ca kosɛbɛ an y'a essayé an bɛ mobili in bɔ yiri bolo cogo cogo an fanga ma se donc an y'a essayé sisan mɔgɔ dɔw bɛna mobili minɛ ka yugu dɔɔni tiɲɛ yɛrɛ la an ye chauffeur sama ka bɔ k'a da a tɔ fana kɔni tɛ chauffeur la bilen mɔgɔ yɛrɛ dɔw tun ko a ti balo la mais an sera k'an jija o yɔrɔ fana na ka téléphone mɔgɔw wele ale ni polisi olu fana kɔni olu sera joona olu kelen joona an y'a essayé ka mɔgɔ tɔw fana labɔ mobili kɔnɔ mɔgɔ yɛrɛ min bɔra mobili kɔnɔ ko mun yɛrɛ b'a yɛrɛ kalama kɛra mɔgɔ kelen de ye bon nabara dɔ fana tun b'a la ala kɔni y'ale ka kalifa minɛ ale la o yɔrɔnin na o mɔgɔ tɔ 2 min kun bɛ yen olu fana tun blessera kosɛbɛ mais kelen de sera ka kuma ale ko ale fa fatura Buraba donc k'u bɛ ka taa yen donc k'ale terikɛ de chauffeur donc o de nana a bɛ taa ale dɛmɛ a kungo la donc ko accident kɛlen filɛ nin ko a fɔ
o y'ale kɔsa ko ni kuma ka gɛlɛn ne ale kɔni fa giriya wula ale kɔni sɛbɛkɔrɔ jogilen kulo fɛnɛ an fana kɔni y'a hakili sigi a ka a si janni sapɛrɛ nalen sapɛrɛ sɔrɔla k'o évacuer bon nabara min kɔni tora o taama se évacuer la parce que ale fatura o yɔrɔnin yɛrɛ la yen sapɛrɛ nana ka na chauffeur ta o y'a sɔrɔ cogoya tɛ chauffeur yɛrɛ bolo mais ko yanni u se lela dɔgɔtɔrɔso ma chauffeur yɛrɛ fɛnɛ ni bila u bɔra yirimajɔ kana di o mun yɛrɛ information d'a ma a kɔni jogilen kulo parce que jeli kun bɛ ka bɔ fɛnɛ a nun n'a da nun na dɔɔnin kosɛbɛ an ye information de fɛnɛ sɔrɔ kɔfɛ ko o fatura mais an tɛ se ka kala turu o kan parce que mun kɔni kɛra an ɲɛna o de ye nabarakɛ in fatura chauffeur kɔni taara o kun tɛ nin na bon mun ye information yɛrɛ dira ne ma ko e fatura yanni dɔgɔtɔrɔso cɛ o fana kun polisi de o fana na ko o fana fatura. Aw yɛrɛ ka kɔlɔsi la mun de kɛla nin siraba kasara in sababu ye. Ne yɛrɛ kɔni y'a kɛ tiɲɛ ye parce que an sigilen yɛrɛ de tora mobili nana tɛmɛ mobili tɛmɛna a kun bɛ boli la dɔɔnin vraiment bon ne yɛrɛ ye an kan don an ka alimami dama ma ne yɛrɛ kan don ma Ali Mariku n ko mobili min filɛ nin ye n ko mobili nin n'a bɛ boli la n ko kuma tɛ mobili in na dɛ. An y'o kuma fɔ ten dɔrɔn a ma miniti kelen bɔ quoi mobili fɛnɛ an bɛ waati min na sisan mɛ o funteni ka bon gidɔrɔn ka kalan bolifɛn fɛnɛ ko sisan kulonkɛ tɛ a ese ka fɛn ɲɛnamaw don bolifɛn na an ka taa dɔɔnin dɔɔnin. An b'a lɔn k'a fɔ ni tun ye Buya Kulubali ye o y'a fɔ cogo min na funteni bɛ yen sira fana yɔrɔw ka gɔni bolimafɛnw senw a caman taa cogo la an ka taa dɔɔnin dɔɔnin an bɛ dugawu kɛ Ala k'an kisi nin ɲɔgɔn kasara fɛn o fɛn Ala k'an kisi a kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen tɔɔrɔ ma k'an kisi kasaraw ma an ka sirabaw sanfɛ n'an bɔra yen min ka dɔn k'a fɔ ɲɔnɔ marabolo kɔnɔ a kɛrɛnkɛrɛnnenya B3 o musolakaw farala ɲɔgɔn kan min ka dɔn k'a fɔ sibilidenw ka taa dɛmɛɲɔgɔnya ta ka ɲɛsin u ka donsow ma ka tila u kɔfɛ ND5 olu fana k'u nana ni dɛmɛw ye ka na di yaasa ka nin pɛrɛtigɛ d'a ma B3 musolakaw u ye kuma min fɔ ye u filɛ. Ne tɔgɔ ye Asata Kulubali ka bɔ B3 la. Ne ye B3 muso ɲɛmaa ye. Asata Kulubali an ye kunnafoni sɔrɔ ko sibilidenw ko aw musolakaw farala ɲɔgɔn kan ko ka taa dɛmɛ dɔ kɛ ka ɲɛsin donsow ma B3 la yen nɔ a ko kɛra cogo di. Musow ye dɛmɛ fara ɲɔgɔn kan a nana ka n'a di donsow ma sukaro b'a la an ye wari minnu sɔrɔ o b'a la a nana ka n'a di donsow ma k'u yɛrɛ dɛmɛ n'a ye donsow kɔni y'anw jigi ye mɔgɔ o mɔgɔ bɛ ŋanaŋana k'a fɔ anw ka sira si t'o la an bɛ dugawu de kɛ anw ye musow ye donsow bɔ ni koba cɛ koyi an kɔni bɛ donsow fo Ala ka si ni kɛnɛya d'u ma ka labanko ɲuman di jarisi ninnu dɔ la dugu caman na n'anw ka donsow kama tɛ ɲamu ye B3 ci an kɔni bɛ foli k'an ka donsow ye dɛ maa maa bɛ ŋanaŋana kan fɔ la a bɛɛ ye kuma langolo de ye maa maa bɛ ŋanaŋana kan fɔ B3 donsow ma Ala ka bɛɛ sara i ka ŋaniya na. Bi bina kumaw cayalen bɛ B3 dusudaga nɔfɛ munna aw farala ɲɔgɔn kan ka tila ka fɔ k'aw bɛna dɛmɛya ta ka ɲɛsin u ma. U ka baara ɲumanya u ma foyi k'an na baara ɲumanya kɔ mɔgɔw k'u ɲɛti da u kan k'u bɛɛ bɛɛ fɛ u ma mansi juguya minɛ B3 kɔnɔ yan. Aw taara dɛmɛ min ka dusudaga la B3 muso damadɔni de don wa walima nin B3 musow yɛrɛ bɛɛ lajɛlen de ka dɛmɛ ye. Dugu muso bɛɛ don an bɛɛ bɛnna kelen kan. Dɔw ko B3 la ko donsow kɛlen bɛ dagajugu ye aw dala yen nɔ aw ko k'aw bɛ ka dɛmɛ ta ka ɲɛsin donsow ma. O tɛ sababa ye koyi ni donsow kama tɛ ɲa majugu ninnu ye npogo don anw na donso de y'an ka sɛbɛnjiri ye olu de kɛn bɛ k'anw sansa yan ne ye feerekɛla ye hali sugu la ni mɔgɔ min ye ne ɲininka donso la ne b'a f'u ɲɛna n ko an b'i kɔlɔsi i b'a fɔ peresidan n'i ma tile i tɛ se ka don yan foyi tɛ anw na yan donsow fɛ maa maa bɛ donsow tɔgɔ juguya fɔ o bɛ kungo kɔnɔmaw fɛ ne bɛ mun fɔ bɛɛ ye an ka dugawu kɛ donsow ye fɛn fɛn bɛ ŋanaŋana kan na Ala k'u malo donsow ye u bɔlen bɛ ka taa sigi k'a kɛ ŋanaŋana kan ye u musow n'u denw bɛ yan donsow b'a la k'u kɔlɔsi o. Awa Buwari dɔ ka bɔ B3 la hali bi anw b'an ka donso ko in na an tɛ sɛgɛn an tɛ ɲinɛ n'o y'an ka donsow ye komini kɔnɔ donso jɛ o cɛ bɛ B3 kɔnɔ yan nɔ ne bɛ foli d'a bɛɛ lajɛlen ma sinɛ tɔgɔ la an ka dugu lafiya ma kelen na o ka ca mun tɛ anw fali ye an ka maa minnu ye diɲɛ fɛ an ka dugu falizonw de don u bɛ si ka faliw so ɲɛ ka taa n'olu ye di la sisan donsow sigilen o koyariw ye u taara fara kungo kɔnɔ mɔgɔw ti faliw sɔrɔ k'u so ɲɛ fali ti so ɲɛ yan bilen moto ti ta yan bilen o bɛɛ bɔra an ka dugu la Ala ni sinɛ sababu o kuma falizon ninnu de ye jadisi kuntigiw ye an ka baganmisɛn minnu so ɲɛ olu de bɛ Bamakɔ ye k'u danbe an ka faliw bi yan u bɛ si ka taama Ala ni sinɛ sababu foyi kelen dɔw wuli. An b'a lɔn k'a fɔ ni tun ye musolakaw kan ye o kɔfɛ min ka dɔn k'a fɔ donsow fara ɲɔgɔn kan ka yira k'a fɔ min ye wulikajɔ ye bi n'a ma ɲɛ k'a fɔ k'o bɛ sen na fanga k'a fɔ k'a bɛ jalakili ta ka ɲɛsin olu ma u k'u kɔtɔrɔma bɔ nin waati in na dɔɔnin u ka baara u ka fanga dɔn k'a fɔ ni jariwala tigilamɔgɔw nana yɛlɛ u kan ka taa se ɲɔnɔ gɛlɛya min sera ye k'a digiri olu la kosɛbɛ donsow ye fara ɲɔgɔn kɛ ka taa se bi nin baara min bɔlen filɛ ka kɛ o foli sinɛ b'an bolo nin waati in na an ka yɛrɛ lamɛn. Ne tɔgɔ ye Sinɛ Danbɛlɛ ka bɔ B3 Madinakura. Ko min kɛla sisan a y'anw tɔɔrɔ ka se hakɛ min na anw de b'a dɔn. Anw t'a fɛ nin ka mɛn anw fɛ yen nɔ. Ni gouverneur ka don o kuma in tɛ
jarisiw ka mɔgɔw kun bɛ so kɔnɔ u nisɔndiyara u kɔntana fo dɔw bɛ yɛlɛ u bɛ tɛgɛrɛw minɛ ko ni donso min y'a jɛngɛ u b'a minɛ ka datugu gouverneur bɔra juma o juma kelen an ye ɲɔgɔn wele donc fɛn min bɛ yen ko labantɔ u bɛna dabiri donsow da la wa an ye mɔgɔw wele k'a daminɛ bɛn wa ni kana bila yan wa a y'a hakili sigi a k'a fara ɲɔgɔn kan bi yɛrɛ de kun ye réunion a ye a bolo fara ɲɔgɔn kan a k'a sigi a kana to ko faamaw bɛna an minɛ k'a datugu an ye ɲɔgɔn wele n'u ma yɛlɛ aw yɛrɛ de k'a y'u to yen aw ye degun sɔrɔ an y'a sɔrɔ faamaw de kama e silen ɲɛna maa min kama n'o ko mun ye e ɲɛ bilen donc o b'a yira e ka si ɲɛnama nafa ɲɛ anw b'a la ka degun sɔrɔ n'a bɔla faamaw ta la anw ka degun banna ne hali bi olu de b'an fitiriwaleya an k'an sigi an ka cogo filɛ n'u kɔni ma s'an ma an k'u to yen anw bɛnn'o de kan ni ala sɔnna ni an n'u ma sigi ka fɔ ɲinɛ yɛrɛ ka kuma jɔnjɔn fɔ ɲɔgɔn ye anw ti an yɛrɛ don ko caman na tun ni ala sɔnna yanni n ka bɔ kuma na an bɛ foli kɛ mɔgɔ dɔw ye n'o ye ND5kaw ye dɔw b'a fɔ ko da kasa bɔ bɔ dɔw b'a fɔ a muguri k'a kɛ n da la kunna sini ND5kaw ye 50,000 fara ɲɔgɔn kan ka n'a di an ma ko an ka a kɛ sunkalo sɔgɔrɔ ye sabu olu ye donso nafa min olu tɛ se k'o fɔ ka ban o kɔfɛ boboyika dɔ ye 10,000 di ko kana d'a ma ko an ka sɔgɔrɔ san n'a ye a ko mɛ ko an kana tɔgɔ fɔ o kɔfɛ betora muso ye wari fara ɲɔgɔn kan kana d'a ma ani sɔgɔrɔ komi jabasɛgɛ bɛ sen na musow bɛ labɛn na ni min sɔrɔla fɔlɔ nana n'o ye ka n'o d'a ma o ye 10,000 ani sɔgɔrɔ dɔw ye hali bi ko olu bɛ yen u b'an kɔ u b'a an dɛmɛ an ka cɛsiri la a na an ye wulikajɔ min kɛ u b'an dɛmɛ o la foli a tɛ se ka ban mɔgɔ mɔgɔ k'a b'e fɛ a y'a nin ta ka den ma ninnu ye ni bonya min kɛ anw m'a miiri donc an ka foli b'u ɲɛ k'u bɛɛ fo k'u bonya k'u barikada u ni cɛw ka cɛsiri la u ni cɛw ka baara ɲuman na nin t'u fɔlɔ ye wa nin tɛ kɔlɔn fana fɔlɔ ye komi dɔw ko an kan'u tɔgɔ fɔ an tɛ se k'u tɔgɔ fɔ n delila k'a fɔ dɔw ye 1,000,000 compter ka na d'a ma olu ye an ka cɛsiri ye donc o ti ban la mais tɔgɔ tiɲɛni min bɛ fɔ u ka olu ko ninnu u k'a sɛgɛsɛgɛ n'u m'a sɛgɛsɛgɛ u bɛ don fili la u bɛ don kuma caman na. an baladan ka fɔ ni tun ye Sinɛ Danbɛlɛ kan ye jamana in basigina lafiya bɛna sira min fɛ ala ka jamana in bilo minɛ kɔnɔ n'an bɔra ye min ka dɔn ka fɔ ɲɔgɔn dɛmɛ hukumu kɔnɔ na misabukaw fɛ dɛmɛɲɔgɔnya dɔw kɛra ka ɲɛsin ka dɔn ka fɔ maa dɛsɛbaatɔw ma jɛkulu bɛ n'a wele ko ASFIA kɛrɛnkɛrɛnnen ka dɔn ka fɔ Fatumata Bayila dɛmɛɲɔgɔnya min kɛra ale b'a ɲɛfɔ an ye an ka lamɛn. ala ka mali suma ala ka mali k'an yɛrɛ sago ye ala ka n'a kɛ mɔgɔ si sago ye an bɛ mun ɲini ala fɛ ala ka na ni bɛn ye ni jihadi kɛlɛ min b'an kan n'an t'a a bɔyɔrɔ dɔn ala ka wuli ka bɔ mali kan ala ka maliyɛnw kan bɛn a kɛra nɔri ye a kɛra yan ye ala k'an kan bɛn ala ka ni mɔgɔ ninnu ala k'u bɔ an cɛla la parce que kɛlɛ min ka jugu o ye kɛlɛ min ye i t'a dɔn i ni mɔgɔ min bɛ ɲɔgɔn na ni jihadisi ninnu ka problème y'o de sinon an ka sarasiw bɛ k'u se kɛ an yɛrɛ ɲɛ b'a la mina minnu bɛ ka san les femmes avancent Dieu merci donc an bɛ ala fo k'a barikada muso fɛn fɛn bɛ yan bi u bɛɛ bɛ ASFIA ka tɔn de la ala barika la u farala an kan an hakilina de jar'u ye u y'a ye ko ASFIA bɛ tiɲɛ de kan ASFIA yɛrɛ sigilen don mun kama o ye olu yɛrɛ musow k'u dɛmɛ ni ko k'u dɛmɛ yanni ka to ka fɛn di mɔgɔ ma kuma bɛɛ a dɛmɛ a ka baara dɔ kɛ mun bɛ se k'a bɔ nɔgɔ la donc u k'a faamu ko ASFIA yɛrɛ sigikun ye o de donc ni projet bɛ min bolo an b'o financer formation ni mun mago b'o la an bɛ formation d'i ma ni mun mago bɛ dɔn na ala yɛrɛ kama an b'o fana dɔn kɛ ASFIA kɔnɔna na bi an bɛ kɛnɛ min kan n'o ye vivre ninnu kɛnɛ ye mois de Ramadan n'o ye sunkalo kalo ye n'o ye ɲɔgɔn dɛmɛ kalo ye n'o ye hinɛ kalo ye o hokumu kɔnɔna de la an y'a lajɛ ka 500 kits a ma ban parce que malo tɔ bɛ ka na u bɛ ka na n'a ye u ma se n'a ye 500 de sera yan n'ala sɔnna yan'aw ka bɔ yan 1000 personnes b'a sɔrɔ a ɲɔgɔn 2 bɛ se yan maa 1000 b'a sɔrɔ mun sera yan fɔlɔ comme tile ganna an ko k'an bɛ événement daminɛ parce que mɔgɔw bɔyɔrɔ ka jan sinon a bɛɛ ma se yan fɔlɔ mais minnu bɛ yan n'ala sɔnna an b'a tila olu ni ɲɔgɔn cɛ n'a tɔ fana sera yan an b'a tɔ tila bɛɛ b'a sɔrɔ hali médiaw b'u ta sɔrɔ la bi. an balodan ka fɔ ni tun ye Fatumata kan ye ASFIA o jɛkulu o tɔgɔ la a fɔra cogo min na dɛmɛɲɔgɔnya in a kɛra i ka dɔn ka fɔ minɛ min kɔnɔ la yarabi ala k'a bila o minɛ kɔnɔ n'an bɔra ye min ye minisiriso min ka baara ɲɛsinnen bɛ kɛnɛyako ma sumaya tɔgɔla don o bɛ kɛ i ka dɔn ka fɔ avril kalo kɔnɔna na o baara min bɔra ka kɛ o sen fɛ minisiri ye kuma min fɔ a ko sen fɛ o filɛ. sumaya kɛlɛlen in na mɔgɔ kelen tɛ se ka kɛlɛ in kɛ donc mɔgɔw de b'u tigɛ di ɲɔgɔn ma a kɛlɛ la jamana dɔw ye anw dɛmɛ partenaire dɔw y'anw dɛmɛ dɔw yɛrɛ sigilen bɛ yan OMS représentant bɛ yan Amérique ka lasigiden o bɛ yan nɔ UNICEF ka représentant o bɛ yan nɔ partenaire ninnu caman bɛ yan minnu bɛ ka anw dɛmɛ
paludisme kɛlɛ la Fonds mondial bɛ ka an dɛmɛ jamana dɔw de fɛnɛ bɛ wari di Fonds mondial ma olu bɛɛ bɛ ka an dɛmɛ bana caman kɛlɛ la nka bi an bɛ pali de ka kɛnɛ kan an ka taabolo yɛlɛma dɔɔni fɔ mun ma ko technologie nouvelle ni bɛɛ bɛ mun dɔn n'o ye internet ye bɛɛ bɛ réseau dɔn bɛɛ bɛ internet dɔn donc technologie ka ca an bɛ se ka technologie ta bi ka sumaya kɛlɛ ka kibaruyaw lase ka kunnafoni lase ɲɔgɔn ma an ni minnu bɛ ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ an bɛ se ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ o fɛnɛ cadre in kɔnɔna la donc o ye innovation ne ye kɛlɛ taabolo kura dɔ ye boloci dɔ labɛnna boloci a bɛ kɛ ka sumaya kɛlɛ a labɔnna jamana kɔ kan donc o boloci in an ka gouvernement bɛ ka baara kɛ ni OMS yɛrɛ fɛnɛ bɛ ka anw dɛmɛ a la donc o fɛnɛ bɛ ka anw dɛmɛ yaasa an faso bɛ se ka dɔ sɔrɔ vaccin ninnu na cogo min na yaasa ka mɔgɔw boloci n'a bɛ daminɛ denmisɛnninw la fɔlɔ ani muso lajɔlenw yaasa ka sumaya kɛlɛ an ka jamana kɔnɔna la o mana bɔ yen an yɛrɛ ka dɔgɔtɔrɔw fɛnɛ bɛ ka an'an ka chercheurs minnu bɛ banaw ɲɛɲinini kɛ olu fɛnɛ bɛ baara la jamana kɔnɔna la olu fɛnɛ bɛ ka dɔ ɲɛɲini donc n'olu bɛɛ farala ɲɔgɔn kan an bɛ se ka o ta ka boloci kɛ ka sumaya kɛlɛ nka o tɛ sumaya kɛlɛli o dɔrɔn tɛ saniya de y'a la belebele. An b'a lɔn k'a fɔ ni tun ye kɛnɛya minisiri kan ye Jɔminɛtu Sangare a fɔra cogo min na sumayabana yarabi Ala ka kɛlɛ ka bɔ an ka jamana sen na n'an bɔra ye bi bi in na a b'a la k'a fɔ ko an ka jamana k'a ye jɔyɔrɔ fɔlɔ sɔrɔ kɔɔri la farafinna gun kan o bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na gɛlɛyaba de bɛ kɔɔri sɛnɛnaw kan u ka kɔɔri sɔrɔ a kɛlen bɛ bi min sɔrɔlen t'u kɔrɔmuso ka kɔɲɔ sen fɛ o de b'a la ka b'u kunna u ye wulikajɔba kɛ gɛlɛya min b'u la ka se k'u da so kuma ma Mamadu Kamara ka bɔ Kɔlɔnjɛba marabolo kɔnɔna na ale b'an bolo a b'a ɲɛfɔ an ye an ka lamɛn. Ne tɔgɔ ye Mohamed Kamara ka bɔ Bafakakela commune na cercle Kɔlɔnjɛba. Gɛlɛya min bɛ an ka mara kɔnɔ o ye an sigilen bɛ ka an ka kɔɔri wari makɔnɔ de. Depuis an ka kɔɔri nana ta u bɛ ka kunnafoni di ka fɔ nin miliyari hakɛ nin taara bila Mali wagane kɔnɔ an yɛrɛ sigilen tun bɛ ka kɔɔri wari makɔnɔ seli la. Seli sera kɔɔri wari ma na. O gɛlɛya de bɛ anw ka bi ka fɔ jamana ɲɛmɔgɔw ye n'u m'a lajɛ gɛlɛya min bɛ anw ka bi ka an ka kɔɔri wari makɔnɔ Ala de b'a dan. Kuma k'u boloma da ko Amarico de bɛ Mali kan ko kɔɔriw tɛ ka taa kɔɔriw tɛ ka taa mais an sigilen don an tulo b'a la radio la ko Malikɛla jɔyɔrɔ fɔlɔ yan an dun ka wariw ma na an de bɛ ɲininkali kɛ o la sisan ɲinan kɛra an kɔ le wa ou bien fɛn jumɛn de bɛ yen wa u ka fɛn fɔ anw ye an bɛ se ka min faamu bɛɛ lajɛlen bɛ ka kule ko kɔɔri ko Malikɛla premier halisa an ka wari ma sɔrɔ fɔlɔ mɔgɔ yɛrɛ bɛ nin ka taarafɛn ta gɛlɛya bolo ma ni jamana ɲɛmɔgɔw kɔni ma lajɛ ni a tɛmɛna nin kan a bɛna kɛ gɛlɛya ye kɔɔri sɛnɛ la parce que e bɛ sɛnɛ kɛ pour que ka se ka wari sɔrɔ ka musakaw kɛ mais ni kura nana se ka sɔrɔ kɔrɔlen yɛrɛ wari ma na o tɛ fɛn cɛ ɲuman ye. Aw kama ko wari jumɛn de ko don? An yɛrɛ an ka kɔɔriw sannen ka taa seminɛte la u ma na ni wari yɛrɛ le ye fɔlɔ n'o ma na ni an ka wari ɲinan kɔni kɔɔri sɛnɛko kuma kɔni an tɛ se ka foyi f'u ka ɲinan cikɛla sigalen bɛ bana nin kɔnɔ an tɛ ka dɛmɛ wɛrɛ ɲini fɔ an ka sɛgɛ sara munna jamana ɲɛmɔgɔ tɛ ka lajɛ ka o di anw ma. An balɔnna k'a fɔ ni tun ye Mamadu Kamara kan ye dɔwɛrɛ tɛ dɛ mais ni sokɔnɔfɛn tɛ min ye u ka fɛɛrɛ bɛɛ kɛ u ka hakɛw ka se k'u bilo kɔnɔ o y'a kunba de ye Ala ka hakili ɲuman d'a ma n'o tɛ n'i ye jateminɛ cikɛla sɛgɛnnen bɛ dɛ foyi tɛ jamana kɔnɔ na ko min bɛ cikɛlaw tɔgɔ la k'a fɔ ko maa bɛ se k'a fɔ ko cikɛla b'a jigi da nin kan a ka sɛnɛ don a ka sɛnɛ tɛ a bɛ nin fɛn in sɔrɔ nka a bɛ sɛnɛ fɛn min kɛ ka tila kana kɛ o nafa n'i ye sɔrɔ a bɛ fɛn min sɔrɔ ka tila kana kɛ k'o bɛ bila kunbala na o ye dabalibanko ye Ala ka hakili ɲuman d'a ma n'an bɔra ye an balɔnna k'a fɔ tailleur olu bila ma gɛlɛya kɔni sango kurantigɛ ko min bɛ senna bi gɛlɛyaba don siri kulubali tailleur dɔw ɲininka an ka daw lamɛn. Ali Kulubali an ye tailleur de yirimajɔ kɔni waatila yɛrɛ kɔni tailleur kɔni sela yɔrɔ dɔ ma sisan kɔni gɛlɛya m'anw k'a la vraiment kurantigɛ yɛrɛ de y'a base yɛrɛ an kɔni an to musalakaw yɛrɛ jamana kɔnɔ bɛɛ n'i ka gɛlɛya position don quoi dɔ ta bɛ se ka kɛ gɛlɛya sugu dɔ ye o n'an ta tɛ position kelen ye nka an fana ta mana kɛ mun ye c'est obligatoire an ka hakilinata fɔ o kan quoi vraiment u k'a lajɛ kosɛbɛ kurantigɛ fanfɛla nin na seli ɲɛkɔrɔla na u ka sabari ka juguya bɔ an tailleur kan ten quoi san o san juguya bɛ bila anw de kan u k'a lajɛ u ka kuranko in u ka solution dɔ ɲini a la joona quoi n'o tɛ bilama yɛrɛ groupe yɛrɛ tɛ se ka sa essence fana bilama wari bɛɛ bɛ ka bin o la donc u k'a lajɛ yɛrɛ de. Benin Kamate ne bɛ kalali de kɛ tailleur quoi kuranko problème de b'an quoi kuran tɛ o an taara se ka baara kɛ o a b'a mankan don ni an clients cɛ ça fait client caman t'a la faamuya quoi mais ni ko kɔni tiɲɛna bala ne yɛrɛ ma se ka faamu quoi tɛ se ka faamu ne yɛrɛ t'a dɔn min bɛ yen sisan quoi e yɛrɛ dɔw kalama na siri ko kuran bɛ se ka tigɛ siɲɛ kuran yɛrɛ tɛ yen yɛrɛ an t'a fɔ kuran bɛ se ka tigɛ dɛ kuran yɛrɛ tɛ yen a tɛ yen ne ni dɔgɔnin Mali kura kɔni an tɛ se ka foyi faamu a la quoi tiɲɛ yɛrɛ la ne kɔni min faamu Ala ka sɔn kɔnɔ ne tɛ jamana ɲɛmɔgɔ ne sugu hakili b'an na komi an yɛrɛ tailleur min tɛ sira y'a client caman t'a la faamuya quoi y'a ye mankan b'a la dɔw fana wari lase quoi
quoi c'est bara ɲɔgɔn filɛ i b'a ye a ko ka ca quoi dɔw b'a essayer dɔw b'a faamuya dɔw t'a faamuya quoi. An balɔrɔ k'a fɔ ni tun ye tailleur kan ye gɛlɛya bɛ senna kuranko la bɛɛ bɛ kulela o la nka n'i ye jateminɛ dɔw dayirimɛ b'a la bi ka tɛmɛ dɔw kan olu kɔni kelen bɛ gɛlɛyaba ye u ka fɛɛrɛ bɛlen tigɛ ɲɛ bɛ se ka sɔrɔ ko la cogo min na o y'a kunba de ye ala ka hakili ɲuman d'a ma n'an bɔra ye sunkalo tile 27 su in na ye o nafila Maliki Danbɛlɛ b'o ɲɛfɔ an ye an ka lamɛn. Sunkalo 27 su a nafila ye arakan 12 arakan kelen o kelen Fatiha i b'o kala k'o ban ka ina anzalnahu kala fo ka taa s'a laban ma siɲɛ 10 o tuma i bɛ sɔrɔ ka taa tenduru la n'o arakan 12 dafara i ye salamu bila i bɛ dugawu k'i yɛrɛ ye o dugawu de filɛ nin ye arabukan na Allahumma arzuqni fihi fadla laylatil qadr wa sayyir umuri fihi min al-usri ila al-yusr واقبل معاذيري وخط عني الذنب والوزر يا رعوفا بعباده الصالحين وبمن غافله على ngere sege ni sungole ngono lailatul qadr fusamandiala no elatike shu fusamandia parce que ale shu kele fusamandia o e kalu bakelende mimbe sa bisegini sanzaba ane kalu nanima ala ikanga ku olu bela jele yalama kabo gele yala kata noyama ala ikanga lozro mene ni sungolo ingonnana ala ikanga jurmo bika bona yaye ala mi hinebaye aka jonimona ala kani sawabe ambalona ka foni tu Maliki Danbɛlɛ ya foto mina suna e dombai ala ka dombai dombi ga fo akona na be nyinina ala ka be suna ma bato na nafa ko dan kelen na bela jelema nambura ya meta jamana ko kana na Mohamed Samake mumbe bolo bi ankram ya foto mina na meta Afghanistan jamana ka amadon ka fo mi lakana bale ko ko abeka jidi ni jamana na kosobe ami jekulu bunu wuli ko organisation état islamique kul kon mo wuli ko jora wati be ka sega mi ka gela ta nyasi misruma ko ni do frane ko na ku ye bon warda ma do ka muguju to ka fili misir do kon na akara sawa ka mo bi saba ko lu belajele bonno na ka mo binan ani saba ko ulu sebe ko jogi nambura amna to ga fu to ko lawal karam ko ulu be gela ko non wati na bawo ko wati na o be wuli ka jola ka sega keleke mi ulu ka baro kechuko kasaka yelema dola ko wati kele la ministre mi na alebe check forba check on ko nyanya bolola ko ali bora ka sera kisa dota nango mo arrêté kasaka ma keme ani tan fla buyan wala ko karabon la ko lubela jele te ko ka barawla na mboram ta bene ka fe amala no ka fo bene mi la kana bale abeka jiri yen fanala ayira la ka fo ko marfatiki jekule wulga jo kasaka bingani wala ta kanyesi bene ale dugu do manabo ko karimana ni dugu ko fala yana ko aka suru Niger dancela wulga jon sevaza ko akunyeshine no commissaire doma akon seva sa politika kele kon ko on bonana anila brenga ka fo amadona ka fo mi jakulu mi na akle kunga sigi wala saka sika fo ko onyini marfatiki jakulu fe ko lu kon e baraw damna ni watina opma ko wulga jobi sina wala sa gela mi me burkina dala ni jakulu nu fe gela mi saka banchu ko mina ankram ko ni mi dansigi anga jamana ko kono funula ambe dugo ke yarabiala baskin la fiala ko sabati biye dombai ala ka ngadu kele kele na bela jele mene kalo in ka to kime ko ma irana